ata TP3 o be drone Akensi o be ale drone do be mun tay surveillance drone do be mun tay frappe BG de bora Mauritanie kono ka don BG Djema immatriculation mauritanienne ka don Mali territoire a avancé jusqu'à 200 km. Minen ba ko afane do juru te ajin ka ban ka busi ka ban altro drone bora oro ani be prendre la tête la ko drone frappe mun ke bi ko mo ko na sani bi ni ye Mali ni Mauritanie cɛ gɛlɛya ta kala dɔwɛrɛ tɛ commerce min kɛ fɔlɔ ne de bɔra ka nin kuma fɔ ya 2 mois ngo minɛnkolo fɛn bɔ Europe a minɛnkolo bɛ na ni Mauritanie de kana Mali territoire kan bana jugu fute bɛ wari de bɔ k'a di Mauritanie commerçant ma u bɛna Mali territoire kana boutique da yɛlɛ ni fɛn minnu périmé o de bɛna Mali territoire u bɛna boutique da yɛlɛ o de y'a to i b'a mɛn ko ko non ko Mauritanie ka minɛn da ka nɔgɔ bɛɛ dɛ dɔwɛrɛ tɛ fɛn périmé don a nɔnɔ fara tulu fara fɛn dɔ donc ni minɛn ninnu de bɛ don nin kɛra sababu ye k'an ka usine locale bɛɛ faga usine fɛn dɔ bɛ Mali kɔnɔ bi k'a bɛ nɔnɔ dilan k'a bɛ fɛn dilan k'a bɛ tulu dilan ninnu ka minɛn produit bɛ ninnu ka minɛn filateli ninnu kelen bɛ ka usine bɛɛ sosori donc u bɛ don ta marifa tɛ nin na dɛ trafic tɛ nin na terrorisme fana tɛ nin mɔgɔw b'a fɔ ko Mali nord libéré la ko Kidali a b'i kunna an ka région minnu bɛ frontière kɛ ni Mauritanie u bɛ jɔnya la c'est depuis 1975 depuis 75 u bɛ jɔnya la cogo di u bɛ jɔnya la ko dugukolo t'u ta ye ça fait u bɛ gosi Mauritanie yɛrɛ sɔrɔsiw ye marifa dama min ci maliyɛnw na dugukolo ko mankan nɔfɛ Mali yɛrɛ autorité dɔ de ɲɛna t'a la parce que Mali autorité mago tɛ zone na marakadugu ninnu marakadenw kulo bɛ na tɔɔrɔ min b'u kan ɲani min b'u kan o de y'an ka denmisɛnnin caman kɛ taamakɛla ye barisabula hali boutique min bɛ yen fɔlɔfɔlɔ Mauritaniens kun na minɛn d'u ma mais ni zen Mauritaniens yɛrɛ de bɛna ka na boutique dayɛlɛ et c'est avec la complicité de l'autorité mauritanienne parce que i b'a dɔn Mauritanie bɛ agent de renseignement jɛman fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ o bɛɛ ye conseil de renseignement olu de bɛna ka na boutique dayɛlɛ ka tila ka commerce ka tila ka o t'a bannen dɛ ka tila k'a falen malo parce que Mauritanie gouvernement bɛ wari d'i ma i ka taa boutique dayɛlɛ Mali territoire kan